Mini e cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ cɛ Elhadji Grand Kidjolu Kamara ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan wale ɲumandɔn foli o bɛ ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Grand Kidjolu dugu ma jɛ donso bɛɛ n'a kunkota fan don min ye tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ min ye alamisa e ni ne bɛ bɛn nin kumasoba in kɔnɔ ni ka na n da don fasiri sɛbɛnw la o tuma min ye bi dugu jɛra tuguni baara taabolo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi Jakite bolo radio Jigafo officiel ale ni YouTube bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Abed Jakite e ni ne ye o ye laada ye alamisa an bɛ bɛn nin kɛnɛ salenba in kan ni ka na n da don kalimu tabɔ ka maguwan tile kɔrɔtɔlen bɛ maaw bɛ ka makɔnɔ maaw labɛnnen bɛ anw yɛrɛ labɛnnen bɛ e ko cogo di karamɔgɔ Buwa n y'o de fɔ alamisa ma se labɛn de bɛ sabati ko kunnafoni sɛbɛnw k'a surulen don ka jigin Jigafɔ kɔnɔ n'a dun surula ka jigin an fana duralen don k'a latɔmɔ a kumabaw k'o di buna hadamadenw ma maa bɛ maa la olu bɛ nansarakan mɛn maa bɛ maa la olu t'a mɛn minnu t'a mɛn anw de bɛ kɛ sababu ye ka bɔda d'u ma ka fenêtre ba yɛlɛ o ye ka bulondaw da yɛlɛ o kɔrɔ ko anw bɛ kuma ka kanangolon bila k'a bɛn nɛgɛmɔ ka sin k'a bɛrɛ bɛn buna hadamadenw ma kosɛbɛ i ma foyi fɔ ni cɛ tɛ o tuma an bɛ taa Jibi fan fɛ an bɛ tila k'an da don a la Jabatɛ an taara ka taa sɛgɛn nafiɲɛ bɔ fɔlɔfɔlɔni an y'o kɛ k'anw lafiyalen don an yɛrɛ wasalen sɛbɛnfura t'i bolo wa i bolo donna npalan kɔnɔ a tɔgɔ fɔ an ɲɛ fɔlɔ Elhadji Grand Kidjolu ne bɛ tigɛ don joona n ka bolo ɲɛ fɔlɔ o ye l'indépendant maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Abdoulaye Jara an ko a ma ko blocus continental Grand Kidjolu sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta Grand k'a ye décret ta min kɔni ye surasi minnu tun bɛ surasiya la Garange n'u ye wulikajɔ kɛ k'a ɲɛsin jamana ma o tuma k'u tun bɛ fɛ ka jamana ɲagami k'u bɛɛ gɛnna sɛbɛnnikɛla ko Garange i b'a ye k'a fɔ nin ko in a ma dogo jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ Mali jamanakuntigi Garange kabini kunasini kalo tile 7 i b'a ye k'a fɔ décret o ye jamanakuntigi ale ka tigɛnɔbila wa n'o tigɛnɔbilala bila ka suma tere man ɲi jamanakuntigi mana fɛn fɛn fɔ ko k'o kɛ Garange joona a bɛ di a baarakɛbaaw ma joona u bɛ wuli k'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jamanakuntigi i b'a ye k'a fɔ a ye décret mun tigɛnɔbila o ye décret 10 ɲɔgɔnna ye Garange n'o bɛ tali kɛ gouvernement ko kan ale de bɛ jamana bɛɛ lajɛlen sanfɛ min ye sariya ko lakana ko Garange a fɔ jamana yɛrɛ ɲɛnɛmali ale de bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko Garange o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ko min kɔni Mali sɔrɔsi dɔ bɛ yen ka taa fara min kɔni nansara dɔ kan Garange k'u ye wulikajɔ kɛ bɛnbɛn bɛɛ kɔnɔ k'u bɛ fɛ ka bilisa ɲagami don jamana kɔnɔ n'o ye fanga sinkɔrɔma cɛ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ ŋaniya min taara ko ŋaniya in a jɔsen ma se ka ngolo fa sɛbɛnnikɛla ko n'a dumaya k'a fɔ ko ŋaniya ma sabati maa minnu kɔni tun ye ŋaniya in boloda Garange ko jamana ɲɛmɔgɔw ye bolo ta ka da u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanakuntigi a ye maa minnu kɔni gɛn ka bɔ fanga la k'u gɛn ka bɔ sɔrɔsiya la Mali sɔrɔsi tenni Garange k'u t'a don bilen o maaw tɔgɔ filɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa 11 na jalabatigi 2 b'a la n'olu ye généraux ye min kɛrɛnkɛrɛn la Garange n'i y'a la général de brigade Abasi Dambele o tuma k'a gɛnna ka bɔ Mali armée pewu Garange o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Abasi Dambele ale bɛ armée de terre la a ko maa wɛrɛ bɛ yen n'o ye musolaka ye général de brigade Nɛma Sagara sɛbɛnnikɛla ko ale fana bɛ fini mun na o de ye armée de l'air ye sɛbɛnnikɛla ko min y'o maa 2 tɛmɛnen kɔfɛ a ko maa wɛrɛ bɛ yen a ko n'i ye kow taabolo lajɛ lieutenant colonel Amadou Keita Garange k'ale fana gɛnna sɛbɛnnikɛla ko ale fana bɛ yɔrɔ min na direction du génie militaire ale fana dabɔra Mali teniko la o ma tɛmɛ ka bɔ yen Moro Sidibe garde nationale du Mali o fana gɛnna o ma tɛmɛ ka bɔ yen Mamadou Di Cekoro Jara direction des matériels des hydrocarbures et des transports des armées ale fana gɛnna sɛbɛnnikɛla ko Baba Dambele armée de terre o gɛnna Sungalo Jopo direction centrale des services santé o fana gɛnna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni maa gɛnniw lajɛ Garange ninnu ye tɔgɔ kunfɔlɔw ye a ko tɔgɔ wɛrɛ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Mohamed Ouattara Garange armée de terre o fana gɛnna Sekou Amadou Fane Garange o fana gɛnna sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye ministre de la défense et des
anciens combattants n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara grand que ale fana ye arrêté kɛ jamana kuntigi o ta ye décret ye ministre ta ye arrêté sabantila ko min ye ministre n'o ye Sadio Kamara ale ka arrêté kɔnɔ kuma bɛ mun fɔ jamana kuntigi ye sɔrɔsi gɛn k'ale jɛnna n'a bɛɛ ye ale min bɛ Mali sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen kunna i tulo b'a kuma na a jɛnna n'a bɛɛ ye jamana kuntigi ka sariya ale jɛnna n'a ye wa sariya in k'a bɛ boloda a bɛ appliquer jamana kuntigi a tɛgɛ nɔ bila tuma min na o tuma ko yɔrɔ bɛɛ la ale ye yamaruya di a baarakɛbaaw ma ko ka fini b'u kɔnɔ sɛbɛnni ko grand que min ye Ablaye Jara ye Ablaye Jara de ko nin kɛra jamana in kɔnɔ dɛ k'a daminɛ kunun sini tarata ka taa bila kunun araba grand que o b'a yira k'a fɔ ni maa tan ni kelen ko minnu tun bɛ fɛ ka jamana ɲagami a bɛ f'u ma désormais Mali sɔrɔsi kɔrɔw u tɛ sɔrɔsiya kɔnɔ bilen u bɛ sariya ka bolo kan don n'a nataw la ko fɛn min mana bɔ a kɔnɔ kuma tɔ la ko na da jamanadenw tulo kan sɔrɔmani filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Ablaye Jara ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ Buwa Jabate i tɛgɛ don ko ni ye i ya kuma b'a la bilakurunin bane basa sogo la ko a hakili bɛ sɛ sogo la soforokun na o la an bɛ taa ni kɔrɔfɔ min ye mun bɛ sɛbɛnfura l'indicateur de renouveau ko cogo di a kuma na procureur a ye n kanbɔ gosi n'o y'an ka procureur général ye ko ka kangɛri gwɛlɛn k'a da bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ b'a dɔn tajiko gɛlɛya min b'an bara maa minnu bɛ tajiko k'a yuruguyugu wala k'a ban k'a feere wala minnu bɛ jajugu bɔ ka kunnafonijugu di ko a ye n kanbɔ gosi ni maa ma sɔrɔla la k'a da b'i la dɛ procureur kumana n'olu dun kumana n'i m'a mɛn tubabukan dɔ bɛ yen a kelen pe de bɛ min ka di dépôt d'argent n'o bɔra la dépôt dɔ in i bɛ taa o la dɛ donc n'olu dun kumana o dalaka maa kan ka sɔnni sigi a kan i b'a ye communiqué in kɔni y'a fɔ cogo min na o procureur a ye jateminɛ kɛ i ya kuma b'a la maa dɔw bɛ yen gɛlɛya min filɛ nin ye n'o b'an kunna tajiko la olu fana bɛ ka kɛ taɲini ni feerejugu jajugu bɔ kunnafonidi min tɛ tiɲɛ ye ko a ka sabali a b'aw segin k'aw deli a y'a dabila ni maa min kɔni sɔrɔla a la ayiwa k'ale y'a ta fɔ dɛ ko a folo k'a kan na minnu k'a segin k'o kɔnɔ o la sa i bɛna ka na ye maa bɛ maa la feerejugu kɛ olu ka baara bɛnnen b'o ma maa bɛ maa la telefoni bɔ kile in na hali kamera dogolen bɛ dɔw bolo u bɛ jajugu ta sɛbɛnnikɛla dɔw bɛ yen ko kunnafonidi k'u b'o bɛɛ lajɛlen kɛ réseau kan k'u k'a dabila k'o bɛ kɛ sababu de ye an ni jugu minnu bɛ ɲɔgɔn na k'olu dusukun k'a ka bila an na k'a dun t'o fɛ n'o terroriste ye n'o tɛmɛna k'a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen o bɛɛ ye jɔnni ye a yɛrɛ procureur ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ faba kɔnɔ yan procureur fɛn bɛɛ k'u bɛɛ ka jɔjɔlimajɔ kɛ a ko la maa kɔni sɔrɔla nin na ko a da b'i la yafamuya b'a la dɔwɛrɛ tɛ feerejugu kɛ taji ko kan bɛɛ ɲɛ b'a la situation bɛ cogoya na sisan ne hakili la an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ a ko la yaasa sutura bɛ na a ko kɔnɔ n'o tɛ fo k'a kɛ feerejugu kɛ kumajugu fɔ jajugu bɔ kalonbatigɛ o ta k'o ɲɛsin jamana la ko a kɔni bɛ kangari da bɛɛ lajɛlen n'o procureur ye min bɛ cour d'appel kunna ayiwa ko a k'a dabila k'a tɛ jɛn n'a ye sɛbɛnfura a bɔra l'indicateur du renouveau kɔnɔ i Dunbuya a ka sɛbɛn don. Là je grand kejo la ne bɛ n tigɛ don ko kura n'a sira nin ye maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko DK a ko an ka taa jago ko ni usine ale tɔgɔ la minisiriso la n'o ye Musa Alasani Diallo sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin banki in ye n'o ye nin wari dɔnba ye grand que a taara ka bila jɔyɔrɔ la a don in kama a yera k'a fɔ k'a bɛ se k'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min bɛ se ka banki yiriwa ka banki bugun grand que ko man ka dɛsɛ ka jamana wari ɲaga ni ka tila ka jamana ka bila min y'a sen kan sɛbɛnnikɛla ko a n'o ye DK ye a ko Musa Alasani Diallo i b'a ye k'a fɔ fulakɛ k'a ka kuma ka di grand que n'a ye kuma daminɛ grand que i tɛ fɛ a k'a dabila sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye minisiri yɛrɛ ye n'o ye Musa Alasani Diallo jagokɛ ni usine ko yiriwali minisiriso i b'a ye k'a fɔ ale ye kuma dɔ fɔ don dɔ a ko min kɔni ye kumaba fɔ grand que ko an ka dɔ b'o la an ka dɔ
an ka dɔ de fara an ka kɛwale kan an ka dɔ fara baara kan an ka kɛ cɛsirikɛla ye o tuma ko kuma a bɛ dilanni kɛ nka ko baara de nafa ka bon ni kumaba ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye discours baw ye Garange i ka da la k'a fɔ a ka di kosɛbɛ o tuma min kɔni ye cɛsiri kan k'o de boloda Musa Alasani Jalo Garange don dɔ k'a kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni nafolo k'a bɛna bila juraw ye maa minnu ye jagokɛlabaw ye maa minnu ye ni sɛnɛ ka d'u ye o tuma k'ale kɔni bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ sabu ko jamana si tɛ jɔ ni sɛnɛ ma sabati ni dun ka fa ma yiriwa sɛbɛnnikɛla ko min ye Musa Alasani Jalo a ko maa min ye sɛbɛnni kɛ n'o ye DK ye ko min ye sɛfɛwari miliyari 50 ye k'o labilala Mali juraba dɔ ye jan ko a bɛ se ka pomme de terre sɛnɛ kɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko 100 miliyari n'o ye miliyari 100 ye o tuma k'a y'o labila tuguni min ye Mali opérateur économique 3 ye o tuma k'u kana wari ta u ka baara kɛ n'a ye n'o ye sɛnɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min y'o maa 3 ye ko tɔgɔ ma fɔ dɛ nka maa 3 kɔni Garange k'a kan ka kɛ maa minnu ye ko jamanadenw yɛrɛ kan k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko welewele kan kɛra k'a ye na miliyari 200 de ye a kana ta n'o ye nin waribatigiw ye ko maa kelen de nana filamana sɛbɛnnikɛla ko n'o ye DK ye a ko nin kuma in kɔni ale ka kalifa tɔrɔ Garange ka da mun kama k'a jira k'a fɔ min kɔni ye sɛnɛ ko kuma ma fɔ Garange maaw de bɛ dusukolo bɛ maa minnu na nka wari t'u bolo n'o ye fantani bolojɛw ye sɛbɛnnikɛla ko dusukolo bɛ maa minnu na Garange ni k'olu ɲini k'olu tɔmɔ ka bɔ jama la ni ka nafolo ta k'a d'u ma u ka sɛnɛ kɛ ko ni minisiri tun y'o kɛ kan kun tɛ se nin na wari dalen bɛ ko a ye n'a ta a ka baara kɛ wari ɲɛsinna maa minnu ma k'olu de mago t'a la dɔw bɛ yen olu mago b'a la dɔw bɛ yen olu bɛ ka nin ɲini finna k'a ɲini diɲɛ la u ka nin sɛnɛ financement u b'a sɔrɔ cogo jumɛn na Garange u jigilatigɛlen bɛ Garange ko mun na olu ma wele o b'a jira k'a fɔ ko fantan o tuma o jɔyɔrɔ tɛ ngolofa fantan jo tɛ kɛlɛ la Garange ko n'o tɛ min kɔni ye fantan minnu bɛ yen ni sɛnɛ ka d'u ye ko ni ne kun kan ka k'olu ka yiriwa sababu ye ni k'u wele ka nafolo d'u ma nka maa min bɛ n'o ye bana ye ka ban waritigi don opérateur économique don milliardaire don ko mago jumɛn bɛ jamana ka wari la hali bi ko filɛ dɛ min ye Musa Alasani Jalo Garange ko wari ma ɲɛsin a baarakɛbaaw ma ko n'o tɛ ko tile kun tɛ gan na sisan tun b'a sɔrɔ nafolo taara k'a di maa minnu ma Garange nɔ yera ko la o tuma ko ka kɔfilɛ kɛ fantanw na ko n'o tɛ ko jamana tɛ yiriwa nin kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ La Sirène kɔnɔ DK ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ bon an bɛ taa i tɛgɛ don La Sirène mun bɛ yen Sirène e bɔra o kan ne fana nana Sirène kan a bi ta yen e ye minisiri kelen bila ne fana ye minisiri kelen ta ne ta farikolo ɲɛnajɛ o minisiri ko Buwa Jabate ko miliyari baden ko de bɔra ka don baaraw la mais jaabi ko fu o tɛ zero ye o ye kabako ye miliyari baden k'a bɔ a ye baara kɛ n'a ye mais an sigira ka jaabi kɔnɔ ko fu zero résultat o tɛ bɛn a ma dɛ an ka wari kana taa ten dɛ n'a dun sɛbɛnna fana a bɛ lakale ayiwa minisiri a bɛ taa waati min k'a bila minisiri so in na sa Adel don faama don sifinnaka yɛrɛ don k'a bɛ taa waati min k'a bila minisiri so in kunna a bɛ taa waati min wa bɛna sɔn da na gankɔrɔta na kan gankɔrɔta jamanadenw bɛ k'i makɔnɔ kan tɛ jigin u bɛ k'an kɔnɔ min bɛ papiye kɔnɔ nkalon tɛ da maa la a yɛrɛ fɔ kosɛbɛ anw b'a sɛbɛn dɛ minisiri min n'a taara ka bila minisiri so in kunna n'o ye ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne Abdul Kasim Fomba Ibrahim tiɲɛ yɛrɛ la ko k'a ma siraba sɔrɔ a gannen don i bɛna k'an ye maliyɛn baden de bɛ an ka jamana in kɔnɔ u kɔni b'a jira ko an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la sa ntolati o min ni bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen b'o ma faaba diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ k'an sigi ka labɛn camanbaden kɛ k'a si ma sabati an siranna dɛ ko maaw bɛɛ lajɛlen hakili la minisiri min nalen filɛ sifinnaka yɛrɛ don k'o bɛ kɛ sababu ye an bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen ko an bɛ bɔ a kɔnɔ ayi ko an ma se walayi dɔwɛrɛ tɛ k'an bɛ retard la fɛn bɛɛ lajɛlen la
ola sa fomba tiɲɛ la an ka ntolati tɔn yɛrɛ ko dɛsɛlen don yafuma b'a la ka sebaya yɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔnkunbɛba minnu n'o bɛ ka kɛ yafuma b'a la ko o tɛ kɔdimi ye koyi ko ɲɛdimi don ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la an ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'u n'u ka dɔnniya de bangelen don ntolati dɔnni kɔni a bɛ maliyɛn denmisɛnnin na an bɛ yɔrɔ min na komi bi nka an ka se ka jɔyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ pour que ka qualifier ka taa coupe du monde 2026 la k'o dakolo bɛ nin ka wala an bolo ko ka sabu kɛ an ma sebaya sɔrɔ o la hali n'a y'a sɔrɔ ko gagne dɔ sɔrɔla kunu mais hakili ye min ye o tɛ ka sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna camanba den n'o fana tɛmɛna i bɛna ka na ye yafuma b'a la ko a taa ni bi cɛ ko a bɛ ko min an tun hakili ye min ye ko k'o kɛ a bɛ komi an seginna an kɔ ni san 10 de ye san 10 yɛrɛ ta ale tali ne ko n ko tiɲɛ yɛrɛ la n ko ni tubabukan sɛbɛn ko cɛ juguyara 10 ans de retard tiɲɛ yɛrɛ la wa maa min ye nin kuma fɔ maa do ko k'a tɔgɔ to dogo la a tun bɛ baara kɛ ministère so in na ka tɛmɛ yafuma b'a la a tɔgɔ o ma sɛbɛn anw fɛ yan kɔni an y'a to dogo la Mali ka équipe nationale k'i bɛna ka na ye ko a dɛsɛlen bɛ ko ka sebaya sɔrɔ farafinna kɛnɛ kan wa an ka clubw fana bi ten olu fana dɛsɛlen don ka sebaya sɔrɔ hali jɔnjɔn kan tɛ ka na ni a ye n'i y'a ko lajɛ jɔnjɔn min kɔni n'an bɛ to k'o ta ka na dɔwɛrɛ tɛ ko ye n'o bɛ takisɛ bɔ an bolo tuma bɛɛ o de ye basket ye deux fois un de U16 muso n'a cɛw o afro basket 2023 olu ye yanganba sɔrɔ yafuma b'a la n'o tɛmɛna ayi a tɔ bɛ tɛmɛ ngolo fɛ o la ko minisiri ko a k'a lajɛ a baarakɛ cogo a k'o yɛlɛma ko n'o tɛ ko jigi wɔɔrɔ damanda farikolo ɲɛnajɛ la ko an bɛ k'o damanda de ye an bɛ yɔrɔ min na komi sisan Ibrahim Fɔnba tiɲɛ yɛrɛ la ko n'a kɔni fɔra ko ka fɛn fɛn dilan wa n'o ye u ka ayiwa fasoden ɲumanya baara ko k'o kɛ i b'a sɔrɔ o dannen don Bamakɔ yan de n'o tɛ an ka région dɔw bɛ yen i b'a fɔ k'olu t'a ko yɛrɛ kalama surtout région dɔw bɛ yen ayiwa kanabali o ɲɔ de ɲalen don olu bara donc baara bɛ baara la o tɛna se ka kɛ olu fɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la Ibrahima an ka minisiri ko a baarakɛ cogo a k'a yɛlɛma o de kɔni bɛ kɛ sababu ye yafuma b'a la ko wala a danyɔrɔ k'a y'o de yira an na ka ban wa o fana ye ɲininkali tɛ mun ye o fana ye ɲininkali tɛ mun ye kosɛbɛ Abdurahmani Dukure nin y'a ka sɛbɛn ye a kɔni ye fɛn fɛn fɔ minisiri ma tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛtaa sabatilen t'an bolo farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ dɛ o ka fɔ a banna o ka fɔ o don a banna ye grand que ne bɛ n tigɛ don hali bi Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla ye Denba Konte marakakɛ a ka kalimu ka di grand que a ko nin fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duman sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye morila mini ye grand que k'a bɛna daminɛ ko kura sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in taabolo lajɛ n'i ye morila lajɛ grand que Mali jigiyɔrɔ belebeleba kun don n'o de y'an ka sanubɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko gɛlɛyaw dara ɲɔgɔn kan fo ka taa mini datugu 2022 nka grand que ala nana n'a ka na ye min kɔni sababu ɲumanw farala ɲɔgɔn kan i ka da la k'a fɔ kunu araba kalo tile 8 grand que k'u ye tigɛnɔbila kura kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin tigɛnɔbila kura in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ grand que jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ale de kɔni ye cakɛyɔrɔ dɔ sigi grand que n'o ye SORAM ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye SORAM lajɛ o de ye société de recherche et d'exploitation de ressources minérales du Mali sɛbɛnnikɛla ko ni ka ɲɛmaya so bila kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ka danna ta ka da cɛba dɔ kan grand que o n'a jɛɲɔgɔn olu ka baara kɛ a ko n'i ye nin ko in taabolo lajɛ maa min y'a ɲɛmaba ye o de ye Cɛkumu Tarawele Cɛkumu Tarawele a n'a baarakɛɲɔgɔn grand que ko hakilina fila t'u la o de ye hakilina kelen Mali sanuko ni k'a don bɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko jamana kana bololankolon bilen grand que lawale la jamana bolo tun bɛ tunun min ka da kɔfɛ grand que ni k'o ban pepewu sɛbɛnnikɛla ko a ko ne de bɛna sanubɔ kɛ Mali dugukolo kan i ta filɛ nin ye an ta filɛ bɛnkan kɔnɔ wa Mali b'a ta sɔrɔ a nɔgɔni fɛ a waati kɔnɔna la SORAM ka baara filɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Cɛkumu Tarawele n'o ye SORAM ale ɲɛmaa ye grand que b'a ye k'a fɔ ko n'olu yɛrɛ jabala la min kɔni ye tigɛnɔbila kɛra yɛlɛ kɛra tigɛrɛfɔ kɛra wa nisɔndiya yɛrɛ fɛnɛ kɛra sɛbɛnnikɛla ko a kɛra maa min ka bonya ni karama kɔnɔ o ye professeur Amadou Keita n'ale ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo minisiri ye grand que
garange ale yɛrɛ ka bonya a ɲɛmaya kun b'ale bolo ale kɛrɛfɛ min ye nafolo o ministre kun bɛ yen n'o ye Alfuseni Sanu ye sɛbɛnnila ko wariko kuma bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ la nafolo ministre garange ale bɛ y'o kɛnɛ kan sɛbɛnnila ko a ko min kɔni ye américain ka cakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen garange ba ye k'a fɔ morila mini dɔri k'a taara k'a di américain de ma sen na nin y'a siɲɛ gale o ka kɛ jamana in kɔnɔ sɛbɛnnila ko a ko n'i ye américain ka nin société lajɛ n'o ye société américaine flagship ye sɛbɛnnila ko olu de kɔni sɔnna ni ka na Mali kɔnɔ garange jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la bɛn kɔnɔna la ni ka nin tiganɔbila kɛ o tuma k'olu de bɛna taa morila mini wuli ka jɔ a sen kan ni ka Mali économie ka wuli ka jɔ sɛbɛnnila ko a ko mini datuguli a kɛra gɛlɛya min y'an ka jamana in kɔnɔ k'a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na sɛbɛnnila ko min ye murilakaw ye denmisɛnw de tun bɛ baara kɛ yen mairie ale ka dɛmɛ ni dɛmɛ o nafolo tun bɛ bɔ ka di min kɔni ye kɛnɛya ko ye ka taa bila jiko ma garange ka taa bila hakilina fɛn fɛn bɛ na ni développement dugu kɔnɔ ko mini tun kɛn bɛ ka jɔyɔrɔba ta o la kabini mini datugura ko dugu kɔni ko sɛgɛn nana dugu kɔnɔ dɛ sɛbɛnnila ko a ko min kɔni nin kuma in fɔlen maa caman de kɔni tabarikala ni alhamdulilayi fɔ o tuma fɔ tasa ko ala ye donba dɔ yira n na sɛbɛnnila ko min kɔni ye américain ye olu ka société n'o ye flagship ye o tuma olu fana y'a yira k'a fɔ garange k'olu ka jɛ k'o ye gagnant de ye i ta filɛ nin ye o tuma k'a kun ka d'olu ye kabini waati jan ka na Mali kɔnɔ nka ko ala m'a latigɛ kunun ala y'a latigɛ bi o tuma k'a bɛ jamanakuntigi fo ka tila ka min ye professeur Amadou Keta fo ka tila ka Alfuseni Sanu fo o tuma ko Mali ni olu ka jɛɲɔgɔnya garange k'a bɛna kɛ nisɔndiya kɔnɔna la o tuma ko fɛn fɛn kan ka kɛ min y'a cahier de charge ye garange k'u b'a bɛɛ bato a batocogo la wa k'olu ka nafasɔrɔ sira min bɛna kɛ Mali kɔnɔ n'o ye morila ye garange wa k'olu labɛnnen bɛ min y'u ka sɔrɔsi américain ye u bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ kɛ Mali ye garange k'olu ka nafolo kɔni tɛna tiɲɛ olu sigilen u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ Mali ko la u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ AES ko la garange ko tɛna kɔli fiyewu ko nin ye olu labɛnnen de ye garange min ye Mali économie ye k'u bolo don a kɔrɔ américain mana sɔn fɛn min o bɛ kɛ dɛ o ni maa si tɛ kelen diɲɛ kɔnɔ sɛbɛnnila ko garange n'i ye nin ko in taabolo lajɛ min ye Samu Mariko n'ale ye morila maire ye ni ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin y'ale de ka kunnawolo ye nin ye ale de ka nisɔndiya ye min kɔni nisɔndiyabatɔ n'i ko k'a ka tasuma fifa nunji m'a fa daji b'a fa sɛbɛnnila ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye Elajo Yusufu Ayidara ale min tun bɛ baaraba la min kɔnɔna na a ko k'ale fana nisɔndiyalen don min y'ale ka sewa ale ka yiriwa ale ka kunnawolo min ye Elajo Yusufu Ayidara n'ale ye PDG entreprise Yusufu Ayidara ye a ko nin y'ale ka kunnawoloba de ye a bɛ jamanakuntigi fo a ka nin hakilina ɲuman in na mini datuguli a ye min tiɲɛ min ye masigi ye a ye min tiɲɛ min ye morila ye ko ala de b'a dɔn o tuma mini datugula ka hakilina minnu to yen o tuma k'u ka kɔfilɛ ko baaraw la yaasa juru bɛ se ka sara cogo min na sɛbɛnnila ko garange ko maa minnu bɛna baara kɛ o tuma ko a fangirinma ye malidenw de ye u bɛ wari min sɔrɔ a bɛ to Mali de kɔnɔ sɛbɛnnila ko a ko sanu min bɛ Mali min ye morila jukɔrɔ i tulo kɛrɛbɔsigi 2,5 millions de tonnes d'or o tɛ sisan ban ta ye dɛ o bɛ bɔ ka bɔ fo k'an sɛgɛn ka bɔ garange hakili lajiginna min kɔni ye morila min dɔri ye garange an sigira sen kan san 2001 maa minnu y'a baara daminɛ o ye sud-africains ye n'o ye Arandi Gold ani Anglo Gold ye sɛbɛnnila ko olu kɔni bɔlen garange b'a ye k'a fɔ min ye bariki ye o nana n'o ye kanadiyɛnw ye olu fana bɔra yen olu dɛsɛra maa min nana olu kɔfɛ o ye Fine Fing ye o tuma olu dɛsɛra min ye 2022 o tuma olu fana talen filɛ nin ye minnu nana o ye américains ye flagship olu de bɛ bi sɛbɛnnila ko a ko san 25 kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ nafolo min sɔrɔla morila garange k'a ye jamana dɛmɛ fo k'a dama tɛmɛ o tuma ko nin y'a ko in daminɛlen ye an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala ka nin ko in kɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Buwali Jabatɛ sɛba si bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ sɛden kan ka siran o yɔrɔ ɲɛ Soir de Bamako a kumana maa min ye sɛbɛnni kɛ Yusu Konatɛ kɛni a ye tɛgɛnɔ bila kɛ a ko ji ko a dɛmɛ yɛlɛnna Bafin o bɛ ayiwa Bafila bɛ o cercle fɛ tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra sababu ye foro caman bɛ
kɛnɛ caman bɛ ka tiɲɛli k'o don o kɔnɔna la an bɛ yɔrɔnin minɛ komi sisan o la sa sigidalamaw k'u ye wele bila ka nkanbo de gosi dɛmɛ ni dɛmɛ ko k'o ɲini yaasa u bolofɛnw bɛ se ka kanan cogoya min na u ka forow yɛrɛ bɛ se ka kanan cogo min na u ka sɛnɛkɛfɛnw bɛ se ka lakana cogo min ko k'o dɛmɛ k'o kɛ u ye o la sa i bɛna ka na ye u ka kabaw b'o la malow b'o la ɲɔw bɛ o la ani fɛn caman bɛ dɛ n ye dannifɛnw ye hali tiga u y'o nin bɛɛ lajɛlen fɔ yakuma b'a la ko ayiwa tiɲɛli a sera o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma mairie min n'a bɛ commune na u ka commune o y'a yira yakuma b'a la ko sɛnɛko nin waati tiɲɛ yɛrɛ la ko ji ye tiɲɛli don a la n'o ye ba ye ba k'a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛnna an bɛ yɔrɔ min komi sisan nka ko sanko ta ko ji m'o ɲɔgɔnna fanga sɔrɔ ko sanko ta fanga o tun ka bon ɲinan ta ye nka o bɛɛ la u ye sɛnɛ kɛ sanko yakuma b'a la yɔrɔ minnu kɔni kɔfɔlen filɛ n'a bɛ ka yanfa de fɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin waati laban ninnu kɔnɔ sanji a nana fo k'a dama tɛmɛ sanji ye dama tɛmɛni min kɛra sa o de kɛra sababu ye ayiwa ko u ka yɔrɔ caman bɛ yen n'o ye kɛnɛ camanba sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ min tiɲɛli donna o yɔrɔw la kosɛbɛ i bɛna ka na ye yɔrɔ camanba de don y'a fɔ u b'a fɔ ko des milliers de ménages tiɲɛ yɛrɛ la ko olu caman ko digi kɛra olu fana la olu bɛɛ lajɛlen bɛ dumɛ jate maliba a kɔnɔduguw de fɛ o la sa i bɛna ka na ye ji in kɔni ye a nana an bɛ ji ɲini tiɲɛ don ji caya kojugu k'u fana tilala ka ji labila tuguni Buwajɛ tɛ ji labila la n'o tɛ samiya nɔgɔyara kosɛbɛ ji labilalen o de kɔni nana ka na tɔ bɛɛ lajɛlen ka nɔɔni yakuma b'a la nka u kɔni bɛ yɔrɔ min na ɲinan san i bɛna ka na ye ko cercle de Bafula bɛ a kɔnɔna la campagne agricole 2025 2026 k'olu kɔni hakili b'a la k'u bɛ se ka jigi sigiyɔrɔ sɔrɔ a ko la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ko mɛ Gawo yan fan fɛ olu fana tun ta ɲɛlen don dɛ Gawo u b'a fɔ cogo min na maa dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Aliyu Dikɔ kɔni ko ye directeur régional de l'agriculture o kɔni y'a yira la jateminɛw cogoya la olu fanfɛla k'o bɛ fisaya kosɛbɛ u ka d'an ye ni o tɛmɛna ka bɔ yen ayiwa sango yakuma b'a la ji nali o fana kɛra sababu ye ka tiɲɛni don yɔrɔ damadɔw la ko o sɛnɛfɛnw olu caman fana tiɲɛna nka an bɛ yɔrɔ min na komi sisan wulikajɔ k'u b'o de kɛ yaasa ayiwa hami min bɛ u la dɛmɛ min bɛ se ka kɛ sɛnɛfɛnw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɛnɛw bɛ se ka labila cogo min yakuma b'a la k'u ka laɲini o bɛɛ lajɛlen Suware Mamako a ka sɛbɛn ye nin min sɛbɛnna Yusu Konate fɛ n'i ye sɛnugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ o tuma sɛnɛ ko tɛ tulonkɛ ye ni sɛnɛ ma kɛ garange an tɛ suman sɔrɔ garange ni ka tila ka dumuni kɛ o tuma Ala ka suman ɲa n'o tɛ samiya in garange jatigɛ bɛ yen dɛ o tuma min ye kɔnɔw ni ntɔnw ye olu kɛn bɛ ka firinga kɛ marabolo dɔw la n'i ye kɔɔri fana lajɛ fɛn ɲɛnama fana kɛn bɛ ka firinga kɛ kɔɔri dɔw la garange ji fana bɛ ka walankata ni ka don foro dɔw kɔnɔ o tuma a ko in kɛn bɛ siran ɲɛ ko ni masiba ye o tuma a seba min ye a ko ɲɛnabɔba o de y'an daba ye n'o ye Ala ye garange an b'a ɲini Ala fɛ o garange a k'an ka jamana lafiya hali k'a dan min ye bamanciya tɔɔrɔ min bɛ Mali kan o kɛn bɛ k'an labɔ bi o tuma k'a ɲini Ala fɛ a ka jamana in diya ka basigi tɔɔrɔla ko fan o fan bɛna jamana in sɔrɔ garange Ala k'a ta ka bɔ an kan ni kana ni lafiya badabada ye an bɛ taa Jibi fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na kunnafoni tɔ buna hadamaden ko n'i juguyara ka juguya n'i ma juguya i yɛrɛ ma juguya ma dafa sisan i bolo don garange ne bɛ tigɛ don l'indépendant sɛbɛnnikɛla ye Ayisata Ɲambele kalanden don garange a ko waleya dɔ bɛ ka kɛ Bamakɔ garange nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ni ka nin maana sɛbɛnnikɛla ko garange a ko maa caman de kɔni bɛ ka so jɔ garange ni ka di maaw ma maa minnu b'a gérer kɛrɛfɛ ni k'a tɔgɔ da ko résidence sɛbɛnnikɛla ko a ko nin résidence ko in garange a ko in a bɛ ka wara kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko yalima nin ko in a ka ɲi ka kɛ wa walima a ma ɲi ka kɛ wa garange ni dun y'a lajɛ k'a kɔlɔlɔ o de ka bon n'a nafa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dunnajigiyɔrɔ ye n'o lakunbɛn n'o tɔgɔ ko lotɛli o bɛ diɲɛ fan bɛɛ garange i bɛ jigin lotɛli la ni k'i maa mago ɲa yanni i bɛ bɔ i jigiyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko
lotali kɔni baasi t'o la sabu lotali kɔni jamana kɛmɛ k'o lakodɔn min ye l'impôt bɛ sara taxiw bɛ sara grand que fɛn fɛn kan ka sara lotali ko la lotali baarakɛlaw b'o sara sɛbɛnnikɛla ko nka min kɔni ye résidence ye grand que k'a sɛbɛnnen tɛ so sida la ko résidence a dun bɛ yen kɛrɛfɛ mɛriw don sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dun y'a lajɛ a sɔngɔ ka ca dɛ grand que i b'a ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ b'a louer tile kɔnɔ grand que 4,000 dɔw yɛrɛ b'a louer 6,000 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ko i bɛ taa so ta location na o ye kalo kelen sara ye nka ka taa di résidence la tile kelen ka da mun kama ko dɔw bɛ yen grand que k'u b'a meubler i dan ye dɔrɔn grand que ka don n'i ka fini ye i mago bɛ fɛn o fɛn na ko bɛɛ dasilen bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko télévision téléphone ka taa bila wifi min ye fauteuil ye salon complet grand que fɛn o fɛn bɛ yen ne de mago b'a la k'a bɛɛ dasilen bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko grand que ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ résidence mun bɛ sigida kɔnɔnaw la ko maa caman tɔɔrɔlen bɛ a ko kungamisɛnnin o de bɛ yen waati bɛɛ grand que ko dɔw bɛ wele ka taa ye grand que u t'a dɔn k'u bɛ taa yɔrɔ min na k'a ko tɛ laban tiɲɛ kan wa ko tɛ taa laban ɲuman kan i b'a ye k'a fɔ samasamani purutilen grand que i b'o de mɛn min kɔni ye ɲɔgɔn neni ye dɔw bɛ taa u t'a dɔn k'u kun welelen bɛ yɔrɔ min na grand que k'u bɛ se ka ban boloda sɛbɛnnikɛla ko i ka da la k'a fɔ dɔw bɛ taa grand que olu bɛ taa bɛn kɔnɔna la o tuma ko mankan t'olu ta la sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'an ka denmisɛnnin na caman bɛ yen n'o ye san 15 san 17 wa ko nin bɛ kɛ sababu ye k'olu tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ taa n'u ye grand que ko n'i y'a lajɛ tɔgɔbatigiw don maa minnu bɛ bonya b'u kan maa minnu bɛ yen nafolotigi don grand que k'u bɛ lotali éviter ni ka taa n'u y'u ka résidence la a dun mana kɛ cogo o cogo k'u yelen don sɛbɛnnikɛla ko ka nin résidence ko in k'a ko laji ɲɛma jɔlen la n'o tɛ grand que ko sigida denmisɛnw bɛ ka tiɲɛ dɛ grand que min ye résidence ye k'a bɛ dɔ fara jogojuguya kan a bɛ dɔ fara min kɔni ye kolokololiw kan grand que k'a bɛ dɔ fara an ka denmisɛnninw grand que min y'u tiɲɛni kan wa ko jamana ɲɛmaaw fana t'a nafolo sɔrɔ k'a da ka résidence kɔni lakodɔnnen tɛ yɔrɔ min lakodɔnnen don o ye lotali ye lotali baarakɛlaw grand que k'olu tɛna fɛn sɔrɔ o tuma olu mago bɛ ka sa k'a sɔrɔ olu de bɛ ka jamana balo sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye k'u bɛna nin ko in da jigin tuma jumɛn ko ɲininkali tun bɛ yen ni résidence ko in ni fuma sera a dan na lotali baarakɛlaw tɛ wari sɔrɔ dɛ k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la kunnafoni filɛ de ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ kalanden n'o ye Aissata Ɲamele ale ka sɛbɛnni don Aissata a ye sɛbɛnni kɛ bi koyi a ka bi sɛbɛnni a ye sɛbɛnni kɛ o ye tiɲɛ a ka kalimukɛla ka ɲi ne fana bɛ n tɛgɛ don Buwa Jabatɛ sɛbɛnfura min kumanen don n bolo reflet d'Afrique a ko cogo di alala ko waliya dɔ bɛ ka k'an fana fɛ Bamakɔ yan n ta n'i ta in ma jan ɲɔgɔn na a ma jan dɛ a fɔ dɛ fitiri o fitiri an ka npogotigininw o b'u sɛbɛkɔrɔ labɛn cananjɛw parfɛn suma puduru munnen ɲɛda la farikolo ɲɛnajɛ donnen d'u fɛ a samara donnen don ko fitiri dafɛ farikolo ɲɛnajɛ Buwa o ye ko kura ye dɛ dɔw ko nin ta ye fɛn ɲini ye dɔw ta ye cɛ ɲini ye dɔw ta ye kolokojuguya ye fɛn saba don wariko cɛ ɲini kolokojuguya caman ta y'o ye nin wale min filɛ n'a bɛ ka kɛ bi n'an ma fu sira a dan na i yɛrɛ y'a fɔ cogo min a b'an ka denmisɛnnin bɛɛ tiɲɛ an ka jamana in kɔnɔ capitale la bi wulada yanfa ni tile kɔni bɛ bi i b'a ye u b'u labɛn n'a dɔw tɛmɛ n'i la hakɛto b'a kan u cɛla kɔnɔ mankan de koco ka ca n'i y'a datu dafili n'i y'a kɛ lɛfɛ kɔnɔ lɛfɛ e tɛ taa kɔrɔ o ye entraînement ye o ti farikolo ɲɛnajɛ ni fɛn bɛ n'i ma a terejuguya fɔ u t'a dabila dɛ entraînement tɛ nin ye nin ye maa laɲini ye ko fitirini kuma u b'a dabɔ fo su 22 heures an ka yɔrɔ bɛ yen ya kuma b'a la o yɔrɔ u y'olu kofɔ an ka 3e pont o jiginda ko an ka monument dɔ bɛ yen Kwame Nkrumah tɔgɔla ta o kɔrɔla ni fitiri kɔni sera a bɛ k'i ɲɛna ko sugu fiyɛ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen a yɛrɛ yɛrɛw bɛ yen dɛ awɔ bujiba an dala essaye ko yen bi fa de ko lahara bɔlɔnba farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ a bɛ yen muso ladiriw grand que foyi t'u kunkolo kɔnɔ n bɛ taa n farisogo jaga bɔ
tiga kisɛ kelen de bɛ tiga bɛɛ tiɲɛ. O fana ye tiɲɛ ye. O tiɲɛ dɛ. O ye tiɲɛ dɛ. I bɛna ye. Namu. Nin npogotigi dakabana sarama canaja ninnu. U bɛ boli la cɛw ɲɛna. Namu. U tɛ dɔwɛrɛ foyi la ka cɛw k'u laɲini. N y'a fɔ kɔrɔfɔ daminɛ la. Dɔw t'a wari ɲini. Dɔw t'a furu. Dɔw t'a koloko juguya. Bamakɔ ko nin kɔni ɲɔ ɲalen don ya kuma b'a la. N'an ma wuli k'an jɔ nin ko fɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la k'a kɛ mɛn ka ta k'an bolo da. O ye tiɲɛ ye. O la sa i bɛna ye muso dɔw bɛ yen ya kuma b'a la k'olu kɔni bɛ nin kɛ ka boli k'u ɲɛsin cɛw la de ka boli yɛrɛ kɛ k'u ka boli kɛ sira yɛrɛ bila ka sin ka tɔnjɔla kɛ k'u ɲɛsin cɛ ma o cɛ n'o fana ma kɛ ladiri ye o y'o laɲininen ye o y'o sɔrɔlen ye ya kuma b'a la kosɛbɛ. O diyara o ye o. Walayi. N'o tɛ e ta b'i ka boli la a ta b'a ka boli la a bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Nka buwa labɛn bɛ labɛn na ni muso yɛrɛ kɔni y'o kɛ i b'i bɔ i cogo la. Garankɛ foyi. N'i ta kun i ka boli fɛn bɛ yen i ka boli kɛ n ko fɛn bɛ yen i k'i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i ka sigi ka t'i ka so ne fana y'o lajɛ o kɔrɔ k'ale ta kun ye min ye fana ta kun ye. A m'a fɔ ko cɛ bɛna k'a ɲɛ tugun dɛ. A ma fɔ k'i ɲɛ tugun nka Garankɛ e bɛ mun de lajɛ ka tɛmɛ i ka sport kan. Min tɛmɛn'i la i b'o lajɛ kɛ. Abada i ka fɛn lajɛ ta tɛ a n'a kungo to ɲɔgɔn na. Ayiwa karamɔgɔ buwa. N'i bɛ taa sini i ka boli la o bɛ ɲɛ siri ka taa. Ne y'a dabila o kabini ne y'a ye u b'u pari ka boli k'u sin ne la ne ye yɔrɔ in to yen. Donc wulibali don. Wulibali don dɛ u b'i laɲini de fo k'i sɔrɔ. A filɛ dɛ. Wa cɛ dɔw fana bɛ yen olu fana ka boli ye o heure la dɔwɛrɛ tɛ dɛ u b'a dɔn k'u n'u ɲɔgɔnna de bɛ bɛn. U bɛ taa sogo ɲini na. Kosɛbɛ donsoya kɔni. A filɛ dɛ. O la buwa k'an ka wuli k'an ka ɲɛɲini nin ko la. Muso dɔ bɛ ko Hawa Tarawele kuma dira ale ma min kɛ ale ko bɛɛ lajɛlen n'i kungo don ko bɛɛ n'a kungo minnu bɛ ka nin kɛ o n'o kungo e ko k'i t'a kɛ k'i n'i kungo ko bɛɛ de a sira min ka di min ye ko k'o bɔ o ka kuma de kɛra o ye Asitu Kulubali o fana ye kuma fɔ ye kuma b'a la ko wulada o wulaba monument bougieba Amdalayi Aseyi ka na se Kwame Nkrumah o monument yɔrɔ ma k'u y'a fɔ cogo min k'i bɛ musow kululen de ye ani cɛw kululen o kulubaden kɔni ya kuma b'a la k'ale kɔni ye jateminɛ kɛ a ko la tiɲɛ yɛrɛ la ko sutubayanfan in yɛrɛ fɛ ko dɔw b'u bɔ k'a de kɛ u somɔgɔw fɛ yen ko n terimuso ka anniversaire k'o bɛ ka kɛ olu bɔcogo de filɛ koyi n'olu bɔra anniversaire tɛ sɛbɛnnikɛla in a ka kalimukɛla ka ɲi BK ale fana kumana seereya la o fana kumana Kwame Nkrumah monument yɔrɔ ale fana ye ka jateminɛ o bɔr'o yɔrɔ kan ka min bɛ ka fɔ sɛbɛnnikɛla fɛ k'a ka jugu o ye ko dɔw ko nin ta ala la ko cɛ ɲini o yɛrɛ don ko nka dɔw bɛ yen n'u taara k'u bɛ taa o ko sugu kɛ ni i y'a ɲɛsin cɛ min ma n'o ma sɔn i t'i doni jigi k'o bɛɛ la k'u t'u doni jigi maa bi maa la o kɔni ti ban i y'a ɲɛsin olu la tuma o tuma olu pɛrɛlen don olu kɔni ye takisɛw de ye o wulada na bɛɛ an bɛ sibarituma don ni ka taa mɔmɔ k'a lajɛ n'a ko bɛ cogo min na komi e yɛrɛ ko ne ka taa filɛ bi ko n yɛrɛ ka sibarituma don n m'a fɔ i ka sibarituma don bi dɛ e tun bɛ k'a kɛ fɔlɔ e m'a fɔ k'e bɔra e kana ye bilen o an yafar'i ma ne de bɛ taa bi ta si filɛ ka taa lajɛ sa n'a sɔrɔ hali bi kuma min bɛ ka fɔ ni wulibali don a fɔ n b'i bɛlɛ min karamɔgɔ bɛlɛ donc sisan tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔw bɛ yen ko o ye kɛnɛkanboli ye mais sali yɛrɛ kɔnɔ muso min ye nin sɛbɛnciya a ko dɔw bɛ taa ka t'u tɔgɔ sɛbɛn sali kɔnɔ buwa tiɲɛ yɛrɛ la ko kamalentigɛ yɛrɛ ko wa ko n'u bɔra tan fana ko so selekɛnin na sali ta ko i bɛ waleya ye ko fo polisiw bɛ minɛni o la filɛ dafiligi u ye fɛn min sɛbɛn nin ye an bɛɛ lajɛlen k'u dɛmɛ a ko la yaasa nin ko in bɛ se ka dabila cogoya min na n'o tɛ nin tɛ sufɛ farikolo ɲɛnajɛ ye kosɛbɛ bɛɛ n'i ka tilan Garankɛ nin bɛ dansigi bi ta la Garankɛ kɔni koronna kosɛbɛ ayiwa min ye foli fila Garankɛ waati mana koron cogo to min ye Elhadji Lasana Taba na ni baara kun don Jibi k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale tun bolo bɛ nɛgɛ la radio de ka fo officiel ni YouTube o tun bɛ nɛgɛ tigɛ yɛrɛ bolo n'o y'an bɛ Jakite e ni ne alamisa ni Ala kira sɔnna ma sini min kɔni karamɔgɔ Dabatugara ani Bukari Tarawele bɛ se kɛnɛ kan ni ka dɔgɔkun kuncɛ a ka to b'o kan sɔli Ala